Modibo Dolo ale koni somɔgɔw sigalen do a ka saya koni koɲa la o kumna olu koni wulilen do ka min ye a kun yɔrɔ min ko mɔgɔw koni wele bɔgɔ jeninen sanfɛ. An balimaw aw bisimila ye an ka kabako kɛnɛ kan bi kabako min b'an bolo ka da kulu kan o de ka fɔ ko nin ye finitugu koni ka kalanyɔrɔ dɔ ye ni ale yɛrɛ koni bɛ Kulukoro ni an b'a fɔ ma Emiya. Ayiwa a yirala ka fɔ ko min ye janvier kalo tile 6 ye ko Modibo Dolo a yirala ka fɔ ko ale koni fatura wa sɛbɛn min dara ale ka fatuli kɔni na o sɛbɛn kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko hakilina bana de kɔni sababuya la ni ale kɔni fatura. Ayiwa Modibo Dolo ale ye kamalen min si bɛ taa san 25 la ko ale kɔni donna Emiya kɔni kalanyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnna Kulukoro centre d'instruction Boubacar Sarasi min bɛ yen nɔ ko ale yɛrɛ kɔni kun bɛ yen ko nin ma kɔfɛlen ninnu kɔni donna décembre kalo tile 3 de kɔnɔna la. Ayiwa ni an n'o wagati n'o yɛrɛ bɛ kalo kelen kɔni bɔɲɔgɔnkɔ kɔni bɔ nka ko a yirala ka fɔ ko ale kɔni fatura janvier kalo tile 6 la. Ayiwa ko fatuli ninnu kɔfɛ k'u ye sɛbɛn min bɔ ka d'a kan k'a yira k'a fɔ ko hakilina bana kɔni b'a la a somɔgɔw kɔni ma jɛn'a ye sabula a somɔgɔw ka kuma la olu y'a yira k'a fɔ ko olu kɛlen ka taa lajɛ kɛnɛyaso kɔni na janvier kalo tile 5 la ko olu y'a ye ko a fari kɔni bolonɔw kɔni b'a la wa jogininɔ yɛrɛ caman kɔni bɛ a fari la ko olu y'o ye o kɔni ye olu kɔrɔna gan kosɛbɛ nka ko saya kɔfɛ u kɔni nana ka kuma wɛrɛ fɔ ko ka a ka saya kun fɔ olu ye nka ko olu kɔni ma da o la o de hukumu na Modibo Dolo somɔgɔw wulilen do ka nin centre maaw kɔni wele min ye finituguw ka kiribulon ye ko olu kɔni wele o la walasa u ka taa kiri tigɛ Modibo Dolo kɔni ka saya ko kɔni na. Ayiwa a yirala ka fɔ ko Modibo Dolo a fa ka kuma kɔnɔna la ko min ye octobre kalo tile 30 ye ale kɔni ye visite technique kɛ bɛɛ lajɛlen b'a kalama visite technique ale ye sababu ye min bɛ se k'a yira k'a fɔ n'a sɔrɔ i ni finitigiya ka kan o kɔni bɛ k'i la ko o visite technique ninnu kɔni na a yirala k'a fɔ ko basi ma foyi tɛ Modibo Dolo la ko ale ye maa ye maa min ka kɛnɛ ani kun na wa ko a bɛ se ka don ani kalanyɔrɔ in kɔni na. Ko o bɛɛ lajɛlen ta tɛmɛnen k'a fɔ ko n'a fɔra don ni dugu jɛ u bɛna yira k'a fɔ ko hakilina bana kɔni bɛ ale kɔni den na ko ale ma jɛn ni kumakan ye ko ale yɛrɛ hakili b'a la ko min kun ye janvier kalo tile 5 ye ale kɛlen ka taa a den lajɛ Kati dɔgɔtɔrɔso la k'ale y'a sɔrɔ Modibo Dolo ale n'a ɲɔgɔnna 5 wɛrɛ kulu kɔni dannen bɛ kɛnɛyaso in na k'a yira k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen kɔni ma kɛnɛ wa ko kelen yɛrɛ kɔni bɛ yen ko o joginen kɔni kun don a ɲɛ la nka ko ale kɔni ma se k'a dɔn min ye u sɔrɔ nka ale den ta kɔni k'ale bɛ wuli k'o ɲɛɲini ko o de hukumu na ale ye nin makofilɛ ninnu kɔni wele min ye finitugu ka kiribulon kɔni na. Ayiwa an bɛ wagati min na ko bi ale kɔni weleli kɔni kɛra nka jaabi kɔni ma bɔ a la Modibo Dolo ale kɔni ka saya hali bi an b'a yirala k'a fɔ ko siga kelen don a la wa kuma kelen yɛrɛ ma sɔrɔ a ka saya la o de hukumu na ni min bɔra nin kibaruya la an n'aw da kulo kan an ka don nataw la an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi kabako ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛn an ka baroda wɛrɛ la.